Ne bɛ fɛn dɔ dɔn saya kanfili la n'a kɛra i bɛ kɛ bana yɛlɛma cogo t'a la diɲɛ farafin hali n'a sɔrɔ nafolotigi ka ta ka bɔ n'a la saya kanfili. Saya kanfili. kanfili. A bɛ dumuni na don kanfili fɛ. Ne b'a dɔn tubabu la. c'est-à-dire hali ni nafolotigiya t'i bolo la k'a installer a diɲɛ farafin n b'a fɔ n ko n tɛ lahara ko kalan n bɛ dɔɔni dɔn diɲɛ ko la. n bɛ dɔɔni dɔn diɲɛ ko la ka cɛ kɛ cɛ ye ka muso kɛ muso ye ka denmisɛnnin kɛ nafolotigi camanba ye komi n yɛrɛ cogoya la. Ni saya kanfili. Ni saya kanfili. Il a lancé l'appel. Venez lui voir. L'appel lancé, quand tu fais le coup, non, ça va pas, ça va pas, ça va pas. Viens, elle est bien là. La camille fait vaquer. Inch'Allah, il va quoi faire quand il fait. Non. On va gagner fait donc. Inch'Allah. On ne peut plus par le temps. Bon, ouais. Donne TV. Ouais.